Adama foli ni waleɲumandɔn an bɛ o kɛ nin waati in na ka ɲɛsin maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma minnu ni olu bɛ jamana in kɔnɔ ani minnu ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ jamana kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn k'a fɔ bɛɛ ɲɛna laadalasigi min n'an b'a kɛ ka kɔrɔ ni o bɛ kɛ ni gafe kunnafoni ye kalimu karamɔgɔw dabaji karamɔgɔw olu ka maguwan don ni olu kɔni ye wulikajɔ min kɛ wa o wulikajɔ o mana wolo min na i na komi kunnafoni anw fɛnɛ n'o ta wa ka se ka don n'o ye waati ni waati a kɔnɔ kumaw o la belebelew ni ka se ka o da maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen kɔni tulo kan o baara min ni an b'o o la wa o sigi o dɔ de filɛ bi an bɛ ladɔnnali kɛ bi ye tarata ye wa janvier kalo tile 23 san 2024 adama sɛbɛn min b'an bolo bi o de ye soir de Bamako ye soir de Bamako n'i ye ale yɛrɛ kɔnɔ ko ta k'a lajɛ wa kumakan minnu b'a kɔnɔ a ka ca nka bi ayiwa malidenw olu ni kan kunnafoni yɛrɛ kɔni ye min ye o de ye edem a kibaruya a ko tɔ a bɛ cogo di ayiwa a yɛrɛ k'a fɔ ko kiiri tigilamɔgɔw olu kɔni ye tɛgɛda kɛ minnu kan e ko a dɔw m'u yɛrɛ sɔrɔ kasobonba yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wa ayiwa i b'a ye k'a fɔ o kɛra gafe ye soir de Bamako fɛ an n'an da don o la ka se ka o walawala ayiwa o ka b'o ye min bɛ tali kɛ rose poivron ayiwa fo ka taa se Sɔla Bayaya Ayidara ayiwa ninnu kɔni tun bɛ kiiri tigilamɔgɔw ayiwa olu yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ kunu ayiwa hakɛto b'a la Sɔla kɔni jɔra kiiri ɲɛkɔrɔ nka min ye rose ye ayiwa ka bɛn ni min ye majɛ dɔw ye baara sɔrɔ ayiwa ale yɛrɛ kɔni ta bilala min ye ayiwa don wɛrɛ kɔni na an n'an da don o fɛnɛ la i na komi fasiri yɛrɛ kɔni y'a sɛbɛn cogoya min na adama n'an y'o o bɔ a la n'an taara Bamako ni hakɛto b'a la Kayi ayiwa donda kelen ani bɔda kelen i b'a ye k'a fɔ min ye bandi jugu ayiwa olu kɔni dɔ tɛgɛ dara u kan min ye Kayi hôtel yɛrɛ kɔni kɔnɔna la yan nɔ ayiwa minnu yɛrɛ kɔni minɛra u bolo fɛn minnu sɔrɔ olu bolo min ye marifa juguw ye fo ka taa se min ye kisɛw ma ayiwa an n'an da don o fɛnɛ la adama u ka laɲini tun ye jumɛn ye yaasa ka se ka o ɲɛfɔ maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ɲɛna a dogon tɛ maa si den kelen na adama banbaci kɛlɛ hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la mɛnaka mali finitigilakaw u ka cɛsiri kɛra sababu ye ayiwa u ka jɛkulu min bɛ ni o ye banbaciw ye u ka dɛsi ayiwa ko a ma jugu a ma kumaba yɛrɛ kɔni dɔ ayiwa min ye anw ka duruni n'an ka pankuru kɔni ye munumunu salo min yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa k'a ye dankari kɛ ayiwa a dɔw yɛrɛ kɔni nin na nin ye kibaruya duman ye nin ye kunnafoni duman ye min n'a lasera an ma soir de Bamako fɛ adama nka yanni an ka don ninnu walawalali kɔnɔna la siga foyi t'a la nin baara ninnu a tɛ se ka kɛ ni dɛmɛ yɛrɛ kɔni tɛ a ko kɔrɔ ayiwa an dɛmɛbaga jɔnjɔn a ka ca i b'a ye k'a fɔ min ye Kalilu Senfara fo ka taa ni ale ye Universel Media yɛrɛ kɔni tigi ye Universel Media n'i ye ale yɛrɛ kɔni ko fɔ i na fɛn caman ko fɔ ayiwa min ye boisson b'o la fo ka taa bila min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tulu min n'a bɛ maanifin i ka motɛri a simaya mobilimafɛn fo ka taa se moto ma fo ka taa se katakatani ani motɛrimafɛn suguya o suguya min mana kɛ e bolo adama siga foyi t'a la e ka motɛri a tulu de bɛ tigɛ waati bɛɛ lajɛlen na joona walima sisibɔ banbali o de kɔni bɛ kɔ siga foyi t'a la min bɛ tali kɛ Universel Media ka tulu min bɛ ni o ye Super GT ye ka min ye arabu sugu olu yɛrɛ kɔni kɛlen kɔ ka ban wa a nani congo anw fɛ yan nɔ ban maliba la i b'a fɔ dugamasa a tɛ taa a tɛ maa ci wa gɛlɛya ni tɔɔrɔ min tun bɛ malidenw kan min ye tuluko ta fanfɛla Universel Media ka Super GT adama a nalen a kɔni a ye caman nɔgɔya o la an b'u fo k'u waleɲumandɔn Kalilu Senfara ka foli kɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli kɛ ka don an ka mairie yɛrɛ kɔni kɔnɔna la mairie min ni o ye commune 1 yɛrɛ kɔni ta ye Umaru Togo k'a fo ka impôt Mali impôt bɛɛ lajɛlen fo commune 1 impôt olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɔgɔ la nin waati in na adama n'an bɔra ye an bɛ taa baɲumankɛ tɔnw olu ka fan fɛ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o o ye terre des hommes ye Jare Ditima Watara ale bɛ an bɛ fo ka waleɲumandɔn fo ka taa se min bɛ tali kɛ Médecins Sans Frontières ale fɛnɛ kɔnɔna la Nɛma Ture an bɛ a fo jamana kɔ kan an ka musokɔrɔba de Fatu an bɛ a fo ani grand frère national fidèle à son poste Babakani k'a fo k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka taa Gambi an bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Bajalo ani a furucɛ ko o fo k'u waleɲumandɔn maliden fɛn o fɛn sɔgɔlen bɛ anw na nin waati in na an bɛ bɛɛ fo Bamakɔkura Aliu Konate an ka ɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan
minɛɲumanko jala ka to universel media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la universel media ta ye wasa dan ye tele sugu bɛɛ a n'a tabelenw climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batiri ani groupe électrogène kan a kuranma ni a batirima ani jisama mansinw u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansinw humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen universel media i ye ko ye fɔ ko ban universel media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 universel media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali lasɛgɛ bali. siga foyi t'a la adama min ye gafe kunnafoni ye an n'a bɛntigɛmɔ nin waati in na k'a di maliden yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma bi an bɛ waati min na an y'a fɔ cogoya min na gafe kunnafoni yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye soir de bamako ye ale y'i tɛgɛ mɔnɔ yɛrɛ kɔni bɔ tɛgɛ mɔnɔ bɔlen kɔfɛ a taara bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye énergie ale kunkanko ani a kibaruya fɛn fɛn ni olu yɛrɛ kɔni bɛ senna nin waati in na bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a dɔn wa hakilijigin yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min ye minisiri min ka baara kun bɛnnen bɛ kuranko yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ni ale ye Lamini Seydou ye wa ale kɔni ye a jɔyɔrɔ kɔni bila ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ majɛ caman o kɔni o bɛ ka ye baaraw kɔni fɛnɛ la nka o ma bali min ye kiiri tigilamaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye olu ka ɲinini ani sɛgɛsɛgɛli ka se ka o yɛrɛ kɔni boloda o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra Lamini Seydou Traoré ale yɛrɛ kɔni taara bila kiiri tigilamaw ka bolo kan waati min na olu y'a minɛ ka bila bɛrɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ la bɛrɛw kɛlen kɔfɛ ka ɲininiw ani ɲininkaliw olu yɛrɛ kɔni dalen kɔ a kan wa kunu an kɔrɔ ni o bɛnna janvier kalo tile 22 yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma wa Seydou Lamini ale ka sɛbɛn a bɛɛ lajɛlen kɔni darada min ye an ka cour suprême yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ olu kɛlen kɔ ka ɲininkali yɛrɛ kɔni kɛ min bɛ tali kɛ sɛbɛn o sɛbɛn n'a bɛ EDM yɛrɛ kɔni kofɔ wa i b'a ye kunnafoni minnu ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔla o y'a yira k'a fɔ Seydou Lamini Traoré wa mandat de dépôt o kɔni o dara ale ka fɔ ka taa se a ka min ye directeur kɔrɔ wa n'o o ye Umaru Jara ale ni Kureshi Konare wa a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ EDM a kunkanko kibaruya kɔni bɛɛ lajɛlen na yalima EDM min ye ayiwa a ɲɛmaw a minɛli a sababu yɛrɛ kɔni bɔra jumɛn de kɔni fɛnɛ la adama fo an k'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛlenw na ko majɛ caman o kɔni o yera baaraw la nka malidenw olu yɛrɛ kɔni da ka don a la k'u ka dusuman kasi ka se ka o yɛrɛ kɔni fɛnɛ yira ayiwa an tɛ nin kuma in yɛrɛ kɔni bila an tɛ nin ko in bila i b'a ye k'a fɔ adama o yɛrɛ kɔni o ka caya a kɛra min ye kurantigɛ banbali min ni o ye malidenw yɛrɛ kɔni nka o kamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ la sudeli tɛ se ka kɛ menuisier tɛ se k'a ka baara kɛ min ye tailleur yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ayiwa i b'a mɛn bɛɛ de da la kala n'o ye groupe yɛrɛ kɔni mankan ye ayiwa n'a ma ɲa a bɛɛ nin cogoya kɔni fɛnɛ la minisiri kura min ni ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ nana wajibi don ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ayiwa malidenw ye gɛlɛya min yɛrɛ kɔni k'a fɔ u da yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ale ka wuli min ye k'i kɔgɔ yɛrɛ ka a da nin baara in yɛrɛ kɔni na o min ni o kɛra a kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ale kɔni nana min ye kumabaw ye ka se ka o yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɔ min ye gindo dogolen caman ayiwa ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen k'a da kɛnɛ kan o de ye groupe min ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sanna i b'a ye adama groupe 27 i b'a ye k'a fɔ min ye a lajɛ yɔrɔ kɔni fɛnɛ la a yira k'a fɔ adama ko groupe 7 ale yɛrɛ kɔni ye tasuma yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta yɔrɔnin kelen o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra i b'a ye k'a fɔ kiiri tigilamaw sɛbɛn kɔni bɛɛ lajɛlen k'a cɛ k'a da u yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ u ka ɲinini kɛ ɲinini yɛrɛ kɔni fɛnɛ sen fɛ ayiwa min ye kunnafoni a bɛ sɔrɔ maa o maa bolo min ni olu yɛrɛ kɔni da bɛ se ka ye nin ko la ka se énergie ale yɛrɛ kɔni directeur min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ bi ayiwa k'a wele min ye conseil d'administration olu ye statut min kɛ walima u ye sigili min kɛ groupe a sanni ko yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ayiwa ka se ka a sɛbɛn ni o yɛrɛ kɔni donna a da fɛ ni o yɛrɛ kɔni bɔra kɛnɛ in yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan
k'a bɛɛ lajɛlen k'a cɛ ka taa da kiiri tigilamaw olu yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ ayiwa adama yani bi yɛrɛ kɔni fɛnɛ cɛ i b'a ye k'a fɔ min ye edemu a maa caman olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ɲiningara dɔw yɛrɛ halisa olu yɛrɛ kɔni bɛ bɛrɛ la bɛrɛ min n'a kuntagala yɛrɛ kɔni fɛnɛ janyara nka min bɛ tali kɛ ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni fɛnɛ n'o ye Lamini Seyidu fo ka taa se a ka directeur général o fila yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma no o ye Kureshi yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ale ni Umaru Jara ayiwa min ye olu ka ɲiningali yɛrɛ kɔni bannen kɔfɛ ka bɛn ni kunu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye adama i b'a ye k'a fɔ kiiri tigilamaw olu yɛrɛ kɔni ma don da girin yɛrɛ kɔni fɛnɛ dala ko u ye sɛbɛn da ni maa kofɔlen ninnu kɔni fɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen k'u bɛrɛbɛrɛ ka taa n'u ye Bamakɔ kura nka k'o t'a yira k'a fɔ ko min ye ɲininiw ye k'a kɔni jɔra walima k'a banna ko ye ɲininiw halisa a na to sen na maa o maa e tɛgɛ mana ye nin na walima e da kɔni mana ye nin na adama k'i ka da la k'a fɔ hali n'a kɛra su kelen yɛrɛ kɔni ye k'i n'o si min ye bɛrɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ la k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ malidenw u y'u ka tɔɔrɔ n'u ka degun ani u ka ɲani ka bɛɛ lajɛlen kɔni yira ka bɛn ni kurantigɛ banbali min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana kɔnɔna la nka min ye minisiri ale ni a ka DG yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye jalaki min talen bɛ ka u sɛgɛrɛ o de ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa min ye nkalon ale ni namara ani yuruku ka se jamana ka sɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma wa k'u sɔrɔla o yɛrɛ kɔni o dafɛ fasiri ye Laya Jarata ye anw ye min salo ka bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la adama halisa an na to Soir de Bamako ale yɛrɛ kɔni hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ taa min ye kiiri halisa o bolo yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka Shola Bayaya Hayidara i b'a ye k'a fɔ kabi don min na kiiri tigilamaw u kɔni tɛgɛ dara ale kan k'a sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ayiwa min ye danaya min walima jamana yɛrɛ kɔni k'a b'a fɛ ka yobo yaba yɛrɛ kɔni fɛnɛ don ayiwa jamana maracogo k'a sababu kɛ nkalon min ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tigɛra ayiwa Shola Bayaya ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ i b'a fɔ fasiri sɛbɛnba ale kɔni ye a lase cogoya min na ko kunnafoni min na ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a sɔrɔ pôle de lutte contre la cybercriminalité ni olu yɛrɛ kɔni sigin bɛ min ye diɲɛ dɔnniya sira kuraw réseaux sociaux ayiwa min ye ka se ka ale yɛrɛ kɔni nakile ayiwa o hukumu yɛrɛ kɔni senfɛ min ye kuma porokotolen k'a yera Shola Bayaya Hayidara dara o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra u ye a minɛ k'a bila bɛrɛ la bɛrɛ fɛnɛ hukumu kɔnɔna la kunun an kɔrɔ n'o tun ye janvier kalo tile 22 ye Shola Bayaya Hayidara u ye a ka ko di kiiri tigilamaw ma u kɔni b'a ye k'a fɔ u kɔni ye sigika kuma ka se ka o yɛrɛ kɔni kɛ Shola Bayaya a yɛrɛ kɔni lamɛnna nka kunnafoni min ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔla o b'a yira k'a fɔ ko Shola Bayaya Hayidara ka kiiri yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ ka marisi kalo tile 4 o min ni o yɛrɛ kɔni o ma se fɔlɔ nka k'an ka hakilinajigin yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ Shola Bayaya Hayidara a welela brigade d'investigation judiciaire yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ ayiwa o dugusɛjɛ ka taa yira police spéciale min ye ayiwa cybercriminalité o baarakɛyɔrɔ kɔni fɛnɛ ye bari ka d'a kan kiiri tigilamaw olu kɔni ye sɛbɛn yɛrɛ kɔni d'a kan nka Shola Bayaya ale yɛrɛ kɔni minɛra hukumu min kɔnɔna la bari Shola a ka kalandenw olu kɔni ye wuli ka jɔ ale ni ko caman yɛrɛ kɔni boloda bari ka d'a kan ko olu ka karamɔgɔ yɛrɛ kɔni minɛra o ma kɛ olu yɛrɛ kɔni fɛla ko ye ayiwa min ni o kɛra jamana marabaw a ye olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ gaw kamana la ayiwa a ye u ni ka se ka u ka kalifa k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɔɔrɔ o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra yaasa min ye ka dusu olu yɛrɛ kɔni da o conseil islamique ni Shola Bayaya yɛrɛ ye o tɔnden ye ayiwa olu kɔni ye lajɛ balilen kɛ lajɛ min ni u kɔni ye a ɲini jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ ka tila k'a fɔ kalandenw kɔni ɲɛna olu k'u ɲɛbɔ a la olu yɛrɛ na fɛɛrɛ kɛ min b'a to o balimakɛ ayiwa a na kaana bila cogoya min na o kɛra sababu ye maa caman yɛrɛ kɔni o dusu yɛrɛ kɔni fɛnɛ o dara ayiwa olu y'o o kuma min fɔ nka u sera an ka diinɛ min ye ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ayiwa k'a yirula k'a fɔ bi an bɛ waati min na tiɲɛ don ayiwa sɛbɛn in a bɔra politiki ko la walima a kɔni a bɔra ko wɛrɛ la a dira kiiri tigilamaw ma nka anw kɔni se wɛrɛ t'anw anw kɔni ye anw nana min ye delilikan ye a ka ɲinɛ min ye an balimakɛ Shola Bayaya Hayidara wa a kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ bi an bɛ waati min na delili o b'a la ka kɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni tɔgɔ la ayiwa ni o ye Banjugu yɛrɛ kɔni Tarawele kɔni fɛnɛ ye bi an bɛ waati min na Shola hali n'o y'a sɔrɔ ale ni Banjugu u si yɛrɛ kɔni den kelen tɛ min ye jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka bi an ka dɔn k'a fɔ min ye ayiwa conseil islamique olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye delili ka se ka o minɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta min b'a to Shola fo ka taa se Banjugu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma u kɔni olu na kaana bila cogoya min na nka min ye Shola ye kunu ale kɔni a lamɛnna kiiri tigilamaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye min ye liberté provisoire adama o na se ka di Shola Bayaya Hayidara ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma cogoya min na fasiri nin fɛnɛ ye Laya Jarata ye an ye min fɛnɛ salo ka bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la adama an na to halisa Soir de Bamako kɔnɔna la Yusufu Konate
ayiwa ale kɔni ye min ye ayiwa laseli kɛ laseli min n'a bɛ tali kɛ kunu a bɛ ni janvier kalo tile 22 kelen ye cour d'appel min ni ale yɛrɛ kɔni b'a an fɛ yan Bamakɔ ayiwa olu kun kan ka Rose Poivron ni u b'a wele Madame Vie Chère ayiwa ka se ka taa ale yɛrɛ kɔni ka taa a da la sumusumu ayiwa o da la sumusumu min n'a bɛ kɛ ka bɛn ni a bilali min kɛra bɛrɛ la kabini marisi kalo tile 15 san 2023 min ye an ka grand instance ye o commune 4 yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta u ko u nata Rose ka se ka a dalakan yɛrɛ kɔni fɛnɛ lamɛn n'i ye diɲɛ donna sira kuraw k'olu ta k'a lajɛ n'o ye réseaux sociaux ye video min ni a yɛrɛ kɔni tɛmɛna ye Rose Poivron ale yɛrɛ kɔni b'a la min ye ka namasa fara ko o fili an ka jamana marabaw olu yɛrɛ kɔni o senkɔrɔ k'a fɔ min ye goyɔ tɛ se ka sa tomati o kɛrɛbɛ tɛ ayiwa Rose Poivron i b'a ye k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni ye jagokɛla ye nka min ye ayiwa a ka bɔli min bɛ kɛ réseaux sociaux sanfɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka olu yɛrɛ kɔni buruja min ye ka se ka sugu ko a gɛlɛya ayiwa ka o fɛnɛ kɔni ko o da a ka kuma ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ayiwa nafɛnw olu yɛrɛ kɔni tɛ se ka san o kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ayiwa maa caman yɛrɛ kɔni ye Rose ka se ka kanu ka a lamɛn ayiwa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ tora o la o kanu n'o o diyaɲɛ min yɛrɛ kɔni ni o bɛ tale ka ɲɛsin ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ayiwa Rose Poivron ale fɛnɛ y'i to o kuma de la min ye ka taa farakɔnɔ bin a da donn'o la ka sina k'o min tigɛ o kɛlen kɔ waati min na commissariat de police 5e arrondissement ni o ye Lafiyabugu ta ye olu wulila joona ayiwa Rose Poivron ka taa u tɛgɛ yɛrɛ kɔni kɛ Rose la ka taa min ye commune 5nan walima commune 4nan a kɛtɔ b'a la ka taa bila olu yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ ayiwa Rose Poivron o bannen kɔfɛ ɲininkali min kɛra a la yan nɔ ayiwa yɔrɔ min ni o ye an ka bɛrɛ yɔrɔ ye ni o bɛ muso yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ani denmisɛnw ni o ye bole ye ayiwa Rose ale kɔni salola ka taa a bila yen yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la hali n'o y'a sɔrɔ min ye a ka jugement o min n'o kun kɛra ka bɛn ni janvier kalo tile 14 san 2023 Rose Poivron san kelen o fifara k'o d'a ma ani $1,000,000 ka a na se ko o yɛrɛ kɔni k'o sara cogoya min na nka o n'a ta o ta i b'a ye k'a fɔ min ye kunu Adama wele kun bilalen bɛ Rose yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ayiwa yaasa ka se ka a ka kiiri baaraw ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ latɛmɛ nka i b'a ye k'a fɔ majɛmisɛnnin dɔw olu yɛrɛ kɔni yera kiiriso yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o min ni o kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ayiwa Rose Poivron min n'an b'a ka kuma la ale ka kiiri a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka taa bila janvier kalo tile 29 san 2029 san 2024 ayiwa an bɛ dugawu kɛ Adama yarabi ala ka da ɲuman ko o don a ko la fasiri sɛbɛnba de ye Yusufu Konate anw ye a salo ka bɔ Suwademako ale kɔnɔna la Adama yaasa ka min ye an ka fasiri ko olu yɛrɛ kɔni kun cɛ an bɛ taa fɔ Kayi kunnafoni min ni a sɔrɔla min ye direction régionale de la police de Kayi ka bɛn ni janvier kalo tile 20 ka taa bila tile 21 su yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ayiwa sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 commissariat ni o ye Kayi 2e arrondissement ye olu ye kunnafoni sɔrɔ ko siganama dɔw kɔni ni olu yɛrɛ kɔni bɛ hôtel yɛrɛ kɔni fɛnɛ la n'o ye dunanjiginso ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ o min ni o mɛnna ayiwa olu kɔni ye cɛdenw k'u wuli joona yaasa u bɛ se ka taa jateminɛ wɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ayiwa u senkɔ yɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min ye maa dunama dɔw ayiwa ɲɛ kɔni dara olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan min bɛ se ka boli o yɛrɛ kɔni bolila nka ala ni a ka masaya n'a ka se u ye maa kelen min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ye k'o minɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ fɛn min tun b'ale bolo o de ye bɔrɔ 4 ayiwa min n'a bɛ wele ko sakamɛ ale ni PMI Russie o fɛnɛ AK 47 ayiwa o tun b'a bolo a n'a chargeur fo ka taa se min ye ayiwa marifakisɛ 111 yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ni o ye 7,62 mm semi long ye téléphone 4 portable fo ka taa se ayiwa o tun b'a bolo ayiwa min ye ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ ayiwa ale min n'a minɛra a tɔgɔ de ye Amadi So ale nara ka ye a fa ye Sidi a ba ye Aminata So ayiwa min ye baganjuraw yɛrɛ kɔni fɛnɛ don Bamakɔ senu ayiwa i b'a ye k'a fɔ Amadi So kunnafoni min na a yɛrɛ kɔni sɔrɔla san 2021 kɛrɛnkɛrɛnnenya la bingali min kɛra Bank of Africa min n'ale bɛ Sajo la ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko Amadi ale yɛrɛ kɔni kun tɔgɔ b'o la an bɛ Amadi dɔn misigɛnna ye ayiwa an kɔni tɛ Amadi dɔn min ye zonba kulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye nka min ye dayɛlɛnniw kɔni n'o o ye ɲininiw yɛrɛ kɔni o fɛnɛ min ni o yɛrɛ kɔni kɛra ayiwa tɛgɛ kɔni dara min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa Amadi ale ni a jɛɲɔgɔnw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka minnu ni olu yɛrɛ kɔni b'a la ka ayiwa ŋaniya juguya ka se ka o ta ka anw ka jamana ani a denw k'olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ Adama min ye fila keguma o kɔni o bɛ yen nka fila zone
adama ayiwa i yɛrɛ ye jalo ye o tɛ ayiwa ni balimakɛ ye i na se ka min yɛrɛ kɔni fɔ a ɲɛna adama ayiwa an kɔni an n'o o jaabi to e yɛrɛ kɔni bolo e n'o fɔ a ɲɛna an bɛ fila dɔ ni misi gɛn ye an bɛ fila dɔ ni kegunya ye nka min ye ka fila wa fila an bɛ fila dɔ ni misi suɲɛ kɔni fɛnɛ ye nka min ye ka taa bi bangi yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan fulakɛ ayiwa ala k'an ci ɲuman na pasiri ni kɔni adama nin ye ayiwa a minɛ kɔni sanni ne ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ayiwa ka hakɛ to bɔrɔ fa ko o da min ye filalakaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔrɔ n'an ko an bɛ fila dɔ ni misi suɲɛ ye an bɛ tolonna an bɛ yɛlɛ adama nka min ye fila kɔni misitigi an bɛ olu dɔ dugu in yɛrɛ kɔni falen bu o la wa an bɛ dugawu kɛ yarabi fila minnu ni olu ni a misitigiw yɛrɛ kɔni fɛnɛ don ala ka a dɔ ɲinɛ min ye a ka misi a caman ka n'o di anw yɛrɛ kɔni sigilen ma nin nɔ bari e bɛ ka fɛn ɲini maa min fɛ n'i tilala ko o lagosi adama e ko e bɛ fɛn min ɲini na o na sɔrɔ hakɛto an b'a o di ayiwa filaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma ayiwa min ye an ɲɔyɔrɔ ye ka an kɔni bɛ yan nɔ an ma jɛ a kɔ dɛ adama u kana ɲɔyɔrɔw ka se ka a di an yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma adama an tɛna nin ko yɛrɛ kɔni fɛnɛ jɛnya kokura tuguni halisa an bɛ foli ni waleɲuman dɔn kɛ dɛmɛbaaw ni kanubaw bɛɛ lajɛlen na ka ɲini u fɛ kokura ayiwa jaa minnu n'an bɛ olu bila u ka se ka u partager a laɲini de ye kunnafoni a ka se ka di ani maliden bɛɛ lajɛlen ma min ye ayiwa dolanciw ye o fɛnɛ kɔni o bɛ sen na adama sini an yɛrɛ kɔni fɛnɛ na an ɲin'o kɛlɛ la an balimaw ayiwa ani an sigiɲɔgɔnw min ye ayiwa kono wari ye adama u kɔni u ma bɔ sa nka u taali min filɛ nin ye adama a kuma ka ca dɛ nin ka ganye nin ka ganye nin ka ganye nin ka ganye a bɛ maa hakili jigi mali yɛrɛ kɔni waati lama yɛrɛ kɔni fɛnɛ la anw yɛrɛ kɔni kun ka ganyew bɛɛ lajɛlen de kun bɛ ta ka gulo maa la n'a ma ɲa ko wari kɔni ta gulonna anw na an b'a fɔ nin kɔni ye tare ye alihamudulilayi ye ayiwa min ye u ka qualification a bɛ kɛ n'a ma ɲa a gulonnen bɛ anw ka jamana ba maliba de la namibi anw yɛrɛ kɔni na min ye sɔ kalama k'o dun ka sɔrɔ ka taa an ɲi n'an daw k'a bɛɛ lajɛlen ko o gɛ olu la yaasa anw n'an balimaw anw na se ka taa nin compétition na cogoya min na nka adama n'an taara ɲɛfɛ n'an n'u bɛnna k'u yɛrɛ to an bolo dɛ bari anw ka ɲi anw man ɲi o n'anw ni Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni bɛnna c'est toujours c'est ce mythe là qui va se produire toujours quoi u ka ɲi n'anw ye o anw ka ɲi n'u ye o adama u ka juru bɛ anw na an kɔni na nin jurunin kelen don la ka Namibi ko o ba de bɛ walo yaasa Côte d'Ivoire na qualifier nka n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra demi-finale a kɛra finale u ka sɔn k'u yɛrɛ bi an ye dɛ n'o ma kɛ kɔni ayiwa an fɛnɛ kɔni b'a fɔ k'an ma yafa